Salve eventuality bi an ka leçon bɛna boli patente ci e de kan. An ma deli ka leçon ka a kan mais bien vrai que a ka gɛlɛn mun kɛ ni an b'a essayer k'an ka attribution di a fɛnɛ na. Bi an bɛna kuma catégorie internationale O de kan. N'a fɔra i ye permis ci ni cikuci la catégorie internationale O olu ye mun ye? N'an y'a ta k'a lajɛ ci ni cikuci la o kɛlen don ka bolimafɛnw classifier ka don catégorie dɔw kɔnɔna na, catégorie belebeleba 3 ɲɔgɔn. Catégorie O, catégorie N ale ni catégorie M. Catégorie wɛrɛ bɛ yen mais o man ca mais ni Ala sɔnna ma an bɛna o ye ninnu fɛnɛ 3 kɔnɔna na. O catégorie nin o bɛ ninnu 3 kɔnɔna na. Donc catégorie internationale O yɛrɛ ye mun ye? N'a y'a ta k'a lajɛ remorque de don quoi. Remorque fasugu jumɛn? Semi remorque ani remorque normal quoi. Semi remorque kumabaw ale ni fitiniw. Donc remorque sugu o sugu a bɛɛ lajɛlen de classifielen don ka don O kɔnɔna na. Maintenant o fɛnɛ kɔnɔna na an b'a daminɛ O1 ka taa bila fɔ O4 la. Donc o kɔnɔna na i bɛ O1 sɔrɔ ka taa bila fɔ O4 la. Différence ye mun de? O différence ye o ka giriya de ye. O ka giriya de. Donc n'an ye O1 ta k'a lajɛ nin yɔrɔ in na yan O1. O1 ye remorque minnu bɛ yen n'u b'a ta k'a daminɛ 0 la ka taa bila fɔ 0,75 tonnes la olu bɛɛ lajɛlen bɛ jate O1 fɛ quoi. I ka ye nɔ olu bɛɛ bɛ O1 kɔrɔ. Ni remorque min kɔni ka giriya ma tɛmɛ 0,75 tonnes na olu bɛɛ lajɛlen bɛ jate O1 fɛ. Maintenant minnu tɛmɛna o la sisan remorque minnu bɛ yen n'u tɛmɛna 0,75 tonnes na mais u ma tɛmɛ 3,5 tonnes na. O kɔrɔ ye k'a daminɛ 0,75 ka taa bila jusqu'à 3,5 tonnes na olu bɛɛ lajɛlen jatelen don O2 fɛ quoi. I y'a ye catégorie O2 olu bɛɛ lajɛlen bɛ jate o fɛ. Maintenant minnu fɛnɛ bɛ yen n'u b'a ta 3,5 na ka taa bila fɔ 10 tonnes na. Voilà, u ma tɛmɛ 10 tonnes kan. O remorque sugu ninnu olu bɛɛ t'u jatelen don catégorie O3 fɛ quoi. OK. Maintenant minnu fɛnɛ tɛmɛna 10 tonnes na. OK. Remorque sugu o sugu n'u kɔni tɛmɛna u ye 10 tonnes dépasser olu bɛ jate O4 fɛ quoi. I ka ye donc a ka nɔgɔn kosɛbɛ. A ka nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ de. I kan k'i hakili to o la dɔrɔn ni poids bɛ ka yɛlɛn cogoya min na catégorie fɛnɛ bɛ yɛlɛn ye. An y'a daminɛ O1 na ka taa bila fɔ O4 la. Donc n'i ye video lajɛ ka ɲa kosɛbɛ i b'a ye a bɛ nɔgɔya i b'a faamuya très bien. Donc n'a fɔra i ye ko catégorie O dɔwɛrɛ tɛ nin de don. An bɛ nin de sɔrɔ a kɔnɔna na. Min filɛ nin ye ja la olu kelen de sɛbɛnnen filɛ nin ye photo la sanfɛ. A ko cogo di italien na? La categoria O comprende i remorque et i semi-remorque. Donc remorque kumabaw ale ni fitiniw olu de ye catégorie O ye quoi. O1 hanno massa massimo non superiore a 0,75 tonnellate. Donc minnu ye O1 ye olu tɛmɛnen tɛ 0,5 tonnes na quoi. O2 hanno massa massimo oltre 0,75 tonnellate ma non superiore 3,5 tonnellate. Donc mun ye catégorie O2 ye olu tɛmɛnen don 0,75 tonnes na ko nka u ma 3,5 tonnes dépasser. O3 hanno massa massimo oltre 3,5 tonnellate ma non oltre a 10 tonnellate. Donc mun ye O3 ye olu tɛmɛnen don 3,5 tonnes na nka ko u ma 10 tonnes dépasser. O4 hanno massa massimo superiore a 10 tonnellate. Donc mun y'a laban ye n'o ye O4 ye ko olu tɛmɛnen don 10 tonnes na. I ka ye. Donc nin kun y'an ka video fɔlɔ ye catégorie internationale O kan. Ni Ala sɔnna ma video natɔw la an bɛna kuma catégorie wɛrɛw kan n'o ye M ani N ye. Donc an b'a fɔ aw k'an bɛn video natɔw. Wassalam.